kuna vulula kala dunia ka fumbe teleke conseil ministre lu baro timela an jamana faba kornala rabado no bena avril galo kle saba masamba fulani muwa ani nani conseil ministre muni ablala jamana nyamaka wa nyama ko kono teleke colonel Assimi wa goitala be ka fo wa avril galo kle saba samba fulani muwa ani nani bala no ngoni timela akla palais de Kulubala vama ko salle de libération conseil ministre na ibe ka fo mumbe teleke o ye projet de texte do ko nita ko adopté ko fera kala ko na fulli do ke akeneka afama ko service de communication ko na fulli mun ngon ngela ni conseil ministre la ibe ka fo mo teleke anga ministère des affaires étrangères coopération internationale ale ko na fulli ke kan nasi conseil ministre ma mun ya ta la ja fo mo ko 15e session conférence islamique ibe ka fo o baro ko ni obina amboloda mun ya ta la je wani mekalo kile nani kata bla akle dula saba fulani mo nani abna ke banjul ko fe no Gambie république yere kono la ni la jaba mun fle ni no tele ke islam jamano mo kal la jela o bina fara nyon ko ni ke jamana o bina fara nyon ko ni ke jamana bijuru ani wolon fla mali yere sembe ulu jamano la ni someta ko tan ani duruna no tele ke 15 somela islami ko ablalembe wa kuma se mun kon la buldu nyuma se la kuraya yasa nyato be se ka sabati wa yiri wo be se ka sabati to ko bina yiri wa kundagala jan mun ya ta ka laje a ga sababu ye fana ka se ka benati wa ka basigi nati jamana nun kon la kana ko fokata se wa nyato ma ulu belaje dem na do jamana kon la islam ya fana ka se ka basigi no teleke umma islamique la ya ta ga laje mu teleke jamana nyamo la obana bulika joko ne ka se ka baran nun kon time ce no mu teleke atakotan annan o kala wasamba flanta an kono arabi saudi to ko fe no oye wa kuma chama ko ne foto ko mina bengo mesega nati bulu nyuma mesega ke wa umma islamique yere okumu kono la raboro mun ngoni bola yasa mu teleke palestine ngela lu biseka wuli ka boy to mun la miselela mali kibaye ka fo are sen dole ka se ka baran nun fana time are fana aye akilno fana ta addi to ko mina ama are ka transition baro be ka ta to ko mun aka se ka kayiri wal men fana ye mali yere fana o ye jamana mun fana ya ta ga la islam ya fana joro ka akonna la kosbe bulinyo be se ka nati to ko mun yasa mali ka se ka joro fana ke basu be se ka nati to ko mun la akula anga ministre mga balanga sibe ma sai ma superieur ma sanfe kalanko be ka fa yakuna fulli fana ke muni ya ta kala je mali ya ka uliga sendo afo mago dialogue Russie Afrique teleke sanfe kalanko la mali sendo la o barawla kibe ka fa bara mununi akon kelon teleke dialogue Russie Afrique la be ka fa na kuma sanfe kalanko la o baraw ko ni kala wa kala maskalo kletan ko no ka tabla amwa ane woro la samba flal mo ani nani akala mosko fe no Russie jamana la ni la jamu mon ngala gibe ka fa kum dalimbe o ka wa ministre metalike vice ministre wa en science enseignement supérieur o tola fédération russe koni ka wulu rek tola dalimbe ale ka nyama minen konna la muni ata ka la jamana nan won sen dola alla no teleke Mali Niger Guinée ani Burundi la kata se ani université chama kumbe su jamana rek kono o chama fana sen dola abaraw la jamu mo konna la jamana nun be bela jale o jenro fi ka se ka akilon fana ta ka di birina mun soro la o la mun teleke sanfe kalanko la fele kuro mun nganga se ka blaka sigi sen kan ya sanya top se ka sabati ni baraw la o bela jale yo ka birino di mali keren la kibe ka fa ayre sidi ka fo ami domine ko bi mali ra kan kala so bajo mun ya ta kala ye no se ka wa bang akono to ko mina ka se ka nyeta kuro fana an ga jamana ma doniya o nyele sira fana fe wa bengon fana sela kan nati ni roko fari na ni ya ta kala ye mun ni o sela ka datu fen chamala be ka fo fem be telike ni la je fana la jamana chama fana sentime ala yasa wa afoma ko formation an nyeta be se ka sapati to ko mun la do na tawla kaboy no anga sifina ka no teleke jinasi alani farawlo nyane ministre ale kuna fuldike kanyasi conseil ministre maniata ka laje ko mumbe teleke afoma ko tournoi international amitié wa musomani ani chamani mun cité santane shegi bo luka basketball o kuma ko la bamako ka ofea kibe ka fo o baro fana o timeli wa ni tournoi kibe ka fa ko kala so bi ka sega jamano chama ko ni sendo akula Mali Guinée Sénégal ni Tunisie kibe ka fo akala so bi ka nyara kura ko ni di ni tolantila nun fana ma o nyondo ko fe jamano fana kala ka bulli nyuma fana chama ke mun ya ta ka laje tufu chama fana sila ka soro Mali jamano refe ni ya ta ka laje ani Guinée jamano fo ka tasi Tunisie jamano ma bela len fana sila ki joni rofe to mun la wa ni tolanti ni teleke wa basketball absega nyeta sabati akilna tala o minene konnala
ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ Sani Mamadu Konate ale ni All Sport de katikaw fɛ yen nɔ olu baaraw fana k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ a inauguration na o dayɛlɛliw kan ka se ka boloda ka bɛn avril kalo tile 15 ka taa bila a tile 30 la san 2024 o nata. O de kuma kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ nin stade in bɛ tali kɛ Mamadu Konate ale ni All Sport de kati la o baaraw kɔni bɛ ka lakuraya depuis jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a fɔ don min na ministre fana bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ka cɛsiri kɛ cogo min na ka se ka ɲɛda kuraw di a ma k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla ka taa ɲɛda nin baara ninnu kɔni kan yɔrɔ minnu y'a ta ka lajɛ terrain kɔni a lakurayala ka tila ka salle de réunion k'a kɔnɔ ka tila ka salle VIP k'a kɔnɔ fo ka taa se a fɔ ma ko wa billetterie ale ni wa salle technique olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla wa natifɛn ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu bɛ tali kɛ terrain kɔnɔnaw la. An ka ministre bɛ tali kɛ Sɛnɛko ministre ma kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil ministre fana ma k'i b'a ye k'a fɔ ma ko cérémonie lancement officiel opération de terrain ka recensement général agricole olu baaraw kɔni o bɛna o timɛ recensement mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ an ka baganw ka se ka o kibaruyaw dɔn olu kan kosɛbɛ baara mun a daminɛna kabi waati jan olu baaraw bɛ se ka latimɛ ka se a danna cogo minnu la ka se ka an ka bagan minnu bɛ yen nɔ ka don olu jatew fana dɔn ka taa se sɛnɛkɛlaw fana ka baara taabolo ma o da bɛna to a fɛn caman la ko bɛ ka fɔ maa 600 a n'a kun ka fɛ olu bɛna baaraw kɔni kɛ ne bɛ tali kɛ agent contractuels la minnu y'a ta ka lajɛ maa caman bɛna sen don a la minnu bɛna jɔyɔrɔ kɛ a baara la Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Ni baara mun filɛ ko a lancement bɛna kɛ avril kalo tile 15 san 2024 a bɛna kɛ Samankokaw fɛ yen nɔ don nataw la. O kɔfɛ mun bɛ tali kɛ a tako 16 n'aw fɔ ma ko réunion bilan programme régional de production intégrée du coton wa kɔri ko anw ka jamana kɔnɔ farafinna jamana kɔnɔ kɛnɛ la wa Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ mun bɛ a la bɛ k'a fɔ avril kalo tile 22 ka taa bila 25 nata la san 2024 baara ninnu bɛna timɛ. K'i b'a ye k'a fɔ ni programme fila bɛ kɛ sababu ye ka jamana 8 kɔni don a baaraw la n'i y'a ta k'a lajɛ Benin, Burkina Faso, Cameroun, Côte d'Ivoire, Mali, Tchad ale ni Togo. Ni réunion in ka bɛna kɛ sababu ye ka se ka hakilina caman kɔni ta k'a bila mun bɛ tali kɛ u ka miirinaw ani u ka ɲɛtɔ bɛ se ka sabati cogo minnu la a fɔ ma ko producteur de coton kɔri o bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogo min na jamana minnu bɛ sɛnɛ kɔni kɛ kɔri sɛnɛ la yɛlɛmali minnu bɛ don a la fo ka taa se a feereliw ma ani nafa min bɛ se ka sɔrɔ a la o bɛ datugu bɛɛ lajɛlen fana la. I b'a ye k'a fɔ nin miirina in de talen bɛ cogo min na ɲɛtɔ bɛ se ka sabati kɔri o hukumu kɔnɔna la ni lajɛbɛn hukumu kɔnɔna la fɔ ma ko réunion. Bɛɛ k'a fɔ wa jaabi minnu kɔni bɛna se ka sɔrɔ a la k'i b'a ye k'a fɔ wa jaabi ninnu na wa misaliyaw kɔni caman ta la minnu bɛ tali kɛ laɲiniw caman la minnu kɔni kɛla ka ɲɛsin halisa ɲɛtaa sababu ma ɲɛtaa hakilina ma nin baara ninnu hukumu kɔnɔna la. Bɛɛ k'a fɔ o bɛna fɛn caman bila sen kan fɛn caman bɛ kɛ sababu ye ka se ka wa seko ani dɔnko kɔni a yakubaya ka ɲɛsin wa nin baara ninnu fana ma fo ka taa se a nafoloko ale maa minnu kan ka bolo ɲɛma kɔni kɛ a hukumu kɔnɔna la. Ka bɔ yen nɔ mun tali kɛ an ka ministre de l'entreprise national emploi formation professionnelle ale ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma. A yɛrɛ k'a fɔ an bɛ don min ko bi mun bɛ tali kɛ stratégie nationale d'atténuation wa mun bɛ tali kɛ MINUSMA maaw tali la wa kana san bɛ don min ko bi ko gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ bɛɛ k'a fɔ o ka plan d'action bɛ tali kɛ 2024-2026 la k'i bɛ k'a fɔ o ye datu o fana la ka hakilina fɔ o la. Ministre y'a jira k'a fɔ ko mun bɛ tali kɛ wa MINUSMA maaw ka tali la k'i cɛ n'o maa minnu bɛ baara kɛ MINUSMA yɛrɛ tɔgɔ la MINUSMA tali k'i b'a ye k'a fɔ ko hakilinaw tala ka se ka olu fana baara ɲini ka d'u ma cogo min bololankolon kana sigi cogo la. A y'a jira k'a fɔ o baaraw bɛ ka taa ɲaami don min ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ a teli minnu kɔni kɛla ka bi décembre kalo tile 12 san 2023 la ni a kɛla sababu ye ka se ka maa caman fara ɲɔgɔn kan ni hakilina in nɔfɛ. O kɔfɛ n bɛ tali kɛ programme de mobilisation de compétences la diaspora jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan fana Mali tɔgɔ la olu fana bɛna se ka bolo don u kunna ka se ka nafolo bɔ cogo min na mun bɛ kuma baara ko la u bɛ se ka nati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna la ni programme a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka ministre so in ban n'o bɛ tali kɛ malien de l'extérieur fana la. O kumuguni kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ jamana caman senna don a la n'o bɛ tali kɛ diaspora jamanaw la diaspora la mun bɛ jamana kɔ kan malien bɛ jamana kɔ kan misaliya la France, Italie ka taa se Espagne ma. Hakilina minnu talen bɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka baaraw kɔni timɛ sifinnakaw olu fanfɛ yɔrɔ la. Mun y'a ta k'a lajɛ u bɛna a datu fɛn caman kɔni la a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɛtaa fana sabati mun bɛ tali kɛ wa cɛ fara muso ka olu fana sen doli baaraw la ani jamana ka ɲɛtaw la.
o kɔfɛ an ka ministre bɛ tali kɛ commerce ministre la a ye kunnafoli kɛ ka ɲɛsin bɛnkan minnu fana sɔrɔla i bɛ ka fɔ lajɛ hukumu kɔnɔna na fɔ ma ko UEMOA n'o baaraw kɔni kɛla Dakar mars kalo tile 28 san 2024 a ɲɛfɔli kɛ o la mun tali kɛ Banque centrale de l'Afrique de l'Ouest la i bɛ ka fɔ a Sengale a ka session ordinaire mun tali kɛ conseil des ministres la o baaraw kɔni kɛla n bɛ ka fɔ san 2024 baara mun hukumu kɔnɔna na Mali fana sen tun bɛ a baaraw la conseil ministre a hakilinaw ta k'a lajɛ ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa sɔrɔ bosoba siraw fɛ wa hakilina minnu fana ta la bɛɛ k'a fɔ jatew minɛ la k'a lajɛ wa fɛn minnu kɛla ni olu ɲɛna minnu kɔni bɛ ne majɛ fana kɛl'o la hakilina kɔrɔ bɛ se ka ta cogo min na ka se ka laɲiniw sabati jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔnɔbɔ kɔni kɛ wa miirina o la ka bɔ yen an ka ministre bɛ tali kɛ wa environnement assainissement fana ma ye kunnafoli kɛ ka ɲɛsin a fɔ ma ko wa jaabi minnu kɔni bɔla concours minnu kɔni kɛla eaux et forêts tɔgɔ la n'o fɔ ma ko wa formation pratique forestier n'o bɛ tali kɛ kɛnɛ la colonel Jean Digi Keita Tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ olu jaabi kɔni o bɔla mun y'a ta k'a lajɛ ko maa caman kɔni tun y'a ka dossier ladon a la maa caman ye dossier ladon mun kɔni kɛla Kayi Sikaso Mopti Tombouctou Gao ani Bamakɔ faba kɔnɔna la mun y'a ta k'a lajɛ ko concours kɔni kɛla jaabiw bɔla na k'i bɛ ka fɔ maa caman kɔni minnu bɛ yen nɔ ni laɲini kɛlen bɛ k'a fɔ olu kan ka se ka a jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ o jaabiw kɔni bɔla wa jaabi minnu fana bɔla k'i bɛ ka fɔ wa maa caman bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ misali la fɔ ma ko agent technique kɛla maa 50 ye wa fɔ ma ko technicien des eaux et forêts kɛla maa 40 ye a mun tali kɛ agent technique kɛla maa 10 ye wa i bɛ ka fɔ wa liste min tali kɛ liste d'attente fana la ko o fana bɛ sen na o jaabi kɔni bɔla mun n'i y'a ta k'a lajɛ jaabi minnu fana n'i y'a ta k'a lajɛ k'o bɛ bɔ ka bɛn wa abirikalo tile 5 ma san 2024 a bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa kofɔlen ninnu kɔni don centre d'accueil na ka se ka baaraw kɔni daminɛ cogo min na tali ko ka formation la ka bɔ yen nɔ an ka ministre bɛ tali kɛ artisanat ko la ye kunnafoli fana kɛ ka ɲɛsin mun bɛ tali kɛ wa lajɛba mun na fɔ ma ko biennale artistique n'o baaraw bolodalen n'o ka bɛn Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ a fɔ ma ko ka se ka biennale kɔni baaraw timɛ ka bɛ Mopti de bolo n'o kɔni kɛla wa san tɛmɛnen la bɛɛ ka fɔ san 10 caman kɔfɛ baaraw kɔni kun jɔla nka a lakurali kɔni kɛla mun bɛ tali kɛ Moptikaw fɛ yen n'o baaraw kɔni daminɛ la juillet kalo tile 6 ka taa bila tile 16 la wa san 2023 wa bɛɛ ka fɔ lajɛ dɔ kan ka se ka kɛ ka donbolo lajɛ dɔ kan ka kɛ ka se ka kuntigiya bɔ Moptikaw bolo ka di Tɔnbɔkutukaw ma o lajɛw kan ka kɛ don nataw la bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilina falen caman fana kɛ mun n'i y'a ta ka lajɛ ministre yɛrɛ a kan ka jɔyɔrɔba kɛ a kɛnɛ fana kan a don kama nka o yen nɔ an ka bagan mara mɔni ani jɛgɛminɛ o ministre a ye kunnafoli fana kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma bɛnkan dɔw fana sela ka sɔrɔ mun tali kɛ session tako 21 n'o fɔ ma ko session ordinaire conseil d'administration bɛɛ k'a fɔ hakilinaw kɔni tala o la baara mun o kɔni kɛla kɛnɛ la Cotonoukaw fɛ yen nɔ Benin mars kalo tile 28 san 2024 ni hakilina mun kɔni dalen bɛ ka ɲɛsin bagan mara ale ni mɔni ko ma bɛɛ ka fɔ o hakilina bɛ senna kabi waati jan Mali ani jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu sen donla in na a tako 21 minnu filɛ n'o kɔni kɛla i bɛ ka fɔ Benekaw fɛ n'o kumala bagan mara ani mɔni ko kɔni ka fɔ ka taa se sɛnɛko yɛrɛ ma a kɛla sababu ye ka hakilina caman kɔni ta ka miirinaw ta k'a lajɛ ni jamana ninnu kɔnɔna la sɛnɛko a bɛ kisa jumɛnw la hakilina kɔrɔ jumɛnw kun ta la ka se ka sɛnɛko kɔni kɛ ladamu fɛn cogo min na jamana bɛ se ka tɔnɔbɔ kɔni kɛ a la n'o baaraw kɛla u ka conseil d'administration yɛrɛ fɛ don tɛmɛn'o la bɛɛ k'a fɔ gɛlɛya yɔrɔ minnu fana bɛ d'olu kan ka se ka lakuraya ka se ka sɔrɔ nati wa olu baaraw olu bilala sen kan ka bɔ yen nɔ an ka ministre bɛ tali kɛ kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma a ye kunnafoli di ka ɲɛsin bana ko ma an ka jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ bana ma ko coronavirus ko a jɛla k'a fɔ ko dɔgɔkun in ta kɔni ko o ma cɛya ka dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni ta bɔ wa mun bɛ tali kɛ bana n'o fɔ ma ko den kan ko bɛ ka fɔ nin dɔgɔkun kɔni ta ko cɛla ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen o ta kan o la mun tali kɛ jamana ɲɛmaa la k'a bɛ ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma maaw ka se ka hakili to ni bana ninnu na ka se ka an yɛrɛ tanga cogo minnu la Bamakɔ avril kalo tile 3 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la